ko Sénégal sɔrɔsiw ani CEDEAO sɔrɔsiw k'olu bɛɛ kana fara Mali kan ko ka Mali dɛmɛ walasa Mali ka carburant bɛ se ka don cogoya min na ani ka jatigɛwale mɔgɔ minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ k'u kɛlɛ k'u ban ko ni Mali sɔrɔsiw ni Sénégal sɔrɔsiw ani CEDEAO sɔrɔsiw farala ɲɔgɔn kan yala o bɛ se ka kɛ wa yala ni Sénégal sɔrɔsiw bɔra ka na Mali kɔnɔ yala o bɛ na Mali kɛlɛ o bɛ na ban wa Maliyɛnw ne bɛ na jaabi dɔ d'o la Sénégalais minnu bɛ bamanankan mɛn n bɛ tila ka version français kɛ o bɛ na mɛn n bɛ fɛ Maliyɛn den ɲuman bɛɛ lajɛlen ka nin kuma in fana lamɛn c'est très important maa ma b'i faso fɛ d'abord i ye halaladen i ye faso halaladen i ka laɲini ye jumɛn ye solution ka sɔrɔ i ka jamana ka lafiya o ye jamanaden ɲuman maa min t'a ka jamana fɛ o de bɛ fɛ a ka jamana ka ci ma anw t'o maaw ye n b'a fɔ ka d'a kan Sénégal ka n'an dɛmɛ n'o de bɛ kɛ ka Mali kɛlɛ ban ne b'a fɔ n ko bravo mais o Sénégal sɔrɔsiw kana da ka Mali kɔnɔ dɛ Sénégal ka n'a ka base créer c'est-à-dire que Sénégalais sɔrɔsi n'a polisi n'a gendarme bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na Mali kɔnɔ kɛlɛ in ti ban n bɛ fɛ ka Maliyɛnw b'o k'o fɛngɛ da yala u taara ONU kɔnɔ ko ka renseignement fara ɲɔgɔn kan dɛ diɲɛ ka na n dɛmɛ dɛ solution foyi tɛ Mali problème na tant que Assimi bɛ président la n bɛna fɛn ɲɛfɔ a bɛɛ lajɛlen a ka faamuya Sénégal sɔrɔsiw n'est-ce pas Sénégal sɔrɔsiw tun tɛ MINUSMA la MINUSMA tun tɛ Mali kɔnɔ wa CEDEAO sɔrɔsi bɛɛ tun tɛ MINUSMA kelen na o tun tɛ Mali kɔnɔ o sera ka kɛlɛ ban o ma se ka kɛlɛ ban Sénégal sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔ de la ka Maliyɛnw yɛrɛ dɔgɔya f'an y'a gɛn aw hakili b'o la n'est-ce pas un officier sénégalais il a manqué de respect au peuple malien f'an y'a gɛn an y'a kɛ persona non grata ye il est le seul africain mun y'a kana n'est-ce pas bon j'aime le peuple sénégalais ndalen bɛ sɔrɔ Sénégal bɛ Mali fɛ n b'o dɔn mais Sénégal sɔrɔsiw tɛ se k'an dɛmɛ k'a bɛ ɲa quoi ni maa maa y'a fɔ a tigi tɛ géopolitique dɔn problème dɔ de bɛ Mali kɔnɔ n bɛ fɛ Maliyɛnw k'o de faamuya Mali problème o ye hiérarchie militaire de ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya mun bɛ yen a ye 2022 ta ka na bila bi la a ye 2022 ta ka na bila bi la bi 2022 anw de tun bɛ taa jatigɛwale mɔgɔw yɔrɔ ɲini u bɛ don hali mɛnɛmɛnɛninko la anw de tun bɛ t'u kɛlɛ k'u faga o wagati Choguel tun ye premier ministre ye o bɛ ka ka baara kɛ ka ɲa o wagati Sadio Kamara o b'a ka défense baara la diɲɛ bɛɛ ɲɛbɔra an fɛ diɲɛ bɛɛ kolela ni Mali tɔgɔ ye Assimi Goïta photo tun bɛ feere Amérique boutique kɔnɔ yan moi-même j'étais fier de filmer ça k'a partager les réseaux sociaux kan i tun bɛ taa Amérique boutique baw la ne delila ka voyager fo New York ka taa fo État dɔ la Virginie yɔrɔ dɔ la ne taara boutique dɔ la tubabu bilenw de bɛ yen bilahi ne taara Assimi Goïta photo casquette lamaw de sɔrɔ yen Assimi photo tun bɛ kɛ sorti k'a bɛ san américain noir b'a san mais bi a photo tun ko Mali i ko Mali wari c'est adamaden n'i ka ko bɛ ka segin kɔfɛ Maliyɛnw bɛɛ Mali même n tɛ ka kuma NJKaw fɛ dɛ n bɛ ka ɲɛsin Maliyɛn halalaw de la Assimi ye kɛlɛ fu min créer ka M5 kɛlɛ ka sɔrɔsi ɲɔgɔnw kɛlɛ a ye dɔ de fara Assimi kan ou bien a dɔ de b'a la a ye dɔ de bɔ a la o de kosɔn janfa man ɲi Ala bɛ aw garisɛgɛ don ɲɔgɔn na n'aw bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo adamaden n'aw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Ala bɛ barika don aw la a ye marakaw ka du lajɛ Ala ye barika don maraka la Ala ye barika don Jɔgɔrɔmɛw la Ala ye barika don fulaw la siya caman bɛ Ala ye barika don dɔwɛrɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan de bɛ yen maraka kelen bɛ na Faransi a b'a ka village bɛɛ la na c'est ça o n ko n bɛ maraka halalaw de ma dɛ voilà donc voilà c'est ça Jɔgɔrɔmɛw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n'i taara i sigi k'i bɛ Jɔgɔrɔmɛ dɔ kɔrɔfɔ dɔ ye dɔrɔn i bɛ bɔ dɔrɔn a b'a fɔ dɔ in ɲɛna Ala ye barika don Jɔgɔrɔmɛw la Ala ye barika don fulaw la c'est comme ça mais a y'a ta ka Mali problème lajɛ Sénégal sɔrɔsiw kana dɛmɛ o Sénégal yɛrɛ ma sɔn yɛrɛ pour le moment le Sénégal même n'est pas d'accord ni Sénégal ko k'a bɛ fara Mali kan d'abord k'a bɛ jatigɛwale mɔgɔw kɛlɛ a conséquence fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye u bɛ taa Sénégal dugu misɛnnin fɛn fɛn bɛ Mali ni Sénégal frontière u bɛ taa yen attaquer lu daminɛ san le peuple sénégalais sera en danger wallahi ni Sénégal y'a ka sɔrɔsiw bila ka na Mali kɔnɔ don o don ka na bina ka mɔgɔw kɛlɛ n'u ma Sénégal dugu cili daminɛ a ka fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ de n'u ma taga Sénégal attaquer a ka si bɔn tigɛ kɔnɔ ne de filɛ ka kuma in fɔ an na Sénégal k'an dɛmɛ a ka di ne dɛ mais n'u y'an dɛmɛ non seulement Sénégal tɛna se k'a ban a kungo bɛɛ bɛ taa bi Sénégal yɛrɛ da la viremani kelen minnu bɛ Bamakɔ bɛ tila ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ Sénégal sɔrɔsiw la o de kosɔn an ka ministre muso taara en matière de diplomatie tu peux pas dire non Mali taara ko Sénégal sɔrɔsiw b'an dɛmɛ Sénégal kumana cogo b'a jira ko Sénégal ma sɔn quoi Sénégal ko k'ale b'a réfléchi
diplomatiquement, il sait qu'à faire non. Tu ne peux pas dire non. Mais tu dis que je vais étudier. Au corps mieux, Sénégal sera sous, Sénégal sont pour le moment. Mais ne va pas faire hali oni be ka falmi kan sida ka renseignement ni fon klanyo wonte do rekte malion ay ka mali sura su doro jatimina doro ne ma sagara mi na chukum na ka libuta ne sura si chama debi ni photo yi debi ne ma sagara libura domina fobi sura su moral be kasira ka muso mine muso sura si mine ka libuta chukala pe ngalon fanaka ala ba don muso nye mali libéré jamana dengena ma be ka bekele surasi mun be asimi molo kasura kasara surasi ba flani koy tellement kaso fara surasu la fo be kata villa de ta bamago quartier do la ka taga mado bla kaso la depuis ala ka mali da nyoma ke confine de chamato famia do bu kun fait parce que do ti fen don te jigaro la na ado hal nu ko ne ma bonjour ne tout la mene parce que ignorant quoi ignorant mangai ignorant dans manga do jaman mali ko ni mali teme tellement asimi gota ignorant na wuli ku dado mali ko la na hala wiye basa wiye ka video ka kana baro na ye basa wiye ka video ke billahi yalla wulu karabate sigile avec ka video ke ka asimi supporter kana baro la parce que ignorant di halala ou placer boshula bi wallahi ala se ga baraga do fangala ne wogi bo fanga sisi ga jamana bebe tara jiwuyo la Nassim Goïta gana ka boy domina Mali façon de nyuma do kana Mali be libéré mais tant qu'Assim Goïta be atseka ke ay surasu be fra aw ni ala na ka janga surasu be deseni moto tikin nina ay moto tikin da kula jodo Mali surasu de desawula donc comme Mali ni CEDEAO ka jeki bolo di nyoko mawo Mali ni Sénégal ka tika di nyoko mawo ni cité marché Mali armée yere de benga na ke mena exemple ki len di awma Afghanistan Amérique surasu ou kumbe Afghanistan Français ka surasu kumbe Allemand ka surasu kumbe Anglais ka surasu kumbe ali America Anglais ka Prince héritier kumbe Prince William utara o dora surasia la kumbe ni mafli ya o kumbe flani togele o kumbe fene Afghanistan karela mais munde amase kanya pourquoi amase kanya parce que adamade na corrompu ndo atseka deme jena tikela tiseka dem Amerique aw ni ala che na folo ba Amerique bulu fem be babulu technologie babulu Amerique sam wane ke Afghanistan abe ka Taliban kele abe ka fanga do jugoroma tinti Amerique on yere di sugu ka tela ku segena ko jamana c'est-à-dire que mogo tiseka mogo ka jamana jo quoi mogo ba fo ni CEDEAO surasu nana Mali be libéré achiti feno te géopolitique do nefle ka misala kelenta ko dama Amerique sam wane ke Afghanistan abe ka Taliban kele ka Amerique yɛrɛ ka jamanaden dɔw ta ka fanga do olu ma k'u labɛn ka wari d'u ma ka marifaw d'u ma u bɛ boli k'u ka marifaw to Taliban bɛ tila k'o marifa kelenw ta corruption bɛ yen Américains y'u sen dɔ k'u bolo don Amérique yɛrɛ na ni Amérique autorités y'u fara ɲɔgɔn kan ko tiɲɛna ko ninnu k'u sɛgɛra ko c'est bon k'u ka yɔrɔ bila a bolo ko Amérique kelen kun don wa Faransi fana ka sɔrɔsiw kun bɛ Afghanistan Anglais ka sɔrɔsiw kun bɛ autant sɔrɔsi bɛɛ kun bɛ Afghanistan mais o ma se Talibanw na. Uma imbla Sénégal surasu de se kana Mali libéré massa il y a des gens de faible esprit même qui croient que ça peut marcher. Il y a des gens qui ne comprennent rien dans la vie. Moi je vous dis, j'aime le peuple sénégalais, j'aime les militaires sénégalais, mais à Tissé Kake c'est impossible. Avec Assimi Goïta en tête, jamana ni corrompu, n'avait jamana ma corrompu ni boulot. O jamana tis deme chokotala. La Russie a plus de 4000 militaires au Mali. Tiens fou. Burkina be ka Mali deme Niger be ka Mali deme e bolo mogo be teki joko Burkina te kan deme de Burkina be ka Mali deme Burkina vede po be to Sikasso kuma be ka taka mogo deme le Burkina est en train de le Mali mais pour l'homme est Assimi Goïta dit c'est la tête pourtant qu'au début tôt ou tard changement de régime be kedi o jagoya di tant qu'Assimi me jamana ko na ni ko rana ja ko intinya be da fa yana bi Mali dugu keme wolom la de jatke wole mogo bulu surasu de be kamene ku do kasola les officiers valeurs les officiers supérieurs Assimi a be don kasola mama bi se ka Mali fana jo aya be kele Abbas Ladje un officier valeureux a fle ko de mene ko don kasola ko lebu ko ako photo la ban e ka Abbas photo Ladje aba keto ka Abbas ta ko lebu ko aucun mani ye quoi aucun ma ça dit que ka humilier quoi ala bi se ka baraka dula ala se ka baraka do ka fangala ne mu fo
Mali solution kelen min Mali la bi o ye k'Assimi gɛn ka bɔ yen de même misala filanan fana d'aw ma a ye taa Syrie irisiw ka base 7 de tun bɛ Syrie irisiw ka base 7 o de tun bɛ Syrie Iran ka sɔrɔdasi 30,000 de tun bɛ Alep 30,000 militaires iraniens o de tun bɛ Alep u ye Bachar dɛmɛ k'a dɛmɛ ma corrompilen do tu sais ni corrompilen do i tɛ se ka dɛmɛ quoi c'est à dire mɔgɔ caman m'o yɔrɔ de faamuya quoi caman tɛ géopolitique dɔn koyi i bɛ caman ye kule la réseau parce que géopolitique a kalan de bɛ yen quoi dɔw bolo ko i taara livre kalan dɔrɔn ka taga recherche kɛ dɔrɔn u b'u sigi réseaux sociaux kan k'olu ye politologue ye ne bɛ yɛlɛ u ma quoi a bɛna fɔ mɔgɔ dɔ taara i dege pikiri kɛcogo la dɔrɔn ka ne sigi k'ale ye docteur ye a ma doctorat kalan kɛ a t'a dɔn formule minnu kan ka fara o kan ka mun de t'o dɔn caman bɛ ne segu tɔgɔra ne ye politologue da a prévu bɛ ne bolo a diplôme bɛ ne bolo a dɔnniya bɛ ne la moi je suis un vrai politologue il y a trop de faux politologues sur les réseaux sociaux dɔw bɛ taga géographie fɛn kalan dɔrɔn dɔw bɛ taga histoire kalan u b'a fɔ ko le géo u t'a fɔ ko ils sont historiens dɛ u b'a fɔ ko le politologue de u b'o titre da k'o da o yɛrɛ kan quoi et puis i bɛ nin Afrique de dɛ i bɛ nin AES de kɔnɔ i tɛ nin Russie Amérique n'i ko ko I am political scientist parce que politologue bɛ fɔ anglais la de political scientist maa min ye science po kalan k'a diplôme sɔrɔ a bɛ fɔ de ma political scientist politologue o bɛ ne bolo o diplôme bɛ ne bolo donc mais an ka bɔ o yɔrɔ la an ka taa Syrie sisan Syrie filɛ nin ye mun y'a to Bachar Assad binna corruption Bachar Assad a ka armée Mali armée bɛ se ka jɔ kɔrɔ ayi o dɛsɛra jatigɛwale mɔgɔw la ni corruption bɛ armée kɔrɔ a tɛ gagner kɛlɛ la corruption n'a to an ye Gao perdu an ye Kidali perdu parce qu'il y avait la corruption au sein de l'armée hakili b'a la 2012 il y avait le problème au sein de tant que o problème de bɛ yen jamanaw kɛra danne hali ni Côte d'Ivoire ni hali n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an tɛ se ka nin kɛlɛ grande puissance bɛɛ taara yɛrɛ sɔrɔ Afghanistan binna Taliban sigira ka na fanga la Américains ye yen bila Français ye yen bila Allemands ye yen bila Anglais ye yen bila Japonais c'est-à-dire autant bɛɛ de tun bɛ yen les grandes puissances a bɛɛ ka sɔrɔdasi tun bɛ Afghanistan u bɛɛ tilara ka yen bila maa min corrompilen don o tɛ se ka dɛmɛ basa bɛ yɛlɛ mais tori tɛ yɛlɛ ne filɛ ka exemple ɲɛnama de d'aw ma il y a la corruption au sein de l'armée sɔrɔdasi zone de bɛ ka taa bi k'o nommé Assimi Goïta kɛrɛfɛ Assimi somɔgɔw a tantiw a tonton Mali de bɛ ka taa ka di olu ma bi Assimi tonton n'a tantiw Mali de bɛ ka taa ka di olu ma bi aw bɛ se k'o faamu cogo jumɛn a yɛrɛ somɔgɔ gansanw a ye lajɛ dɔrɔn général Yamusa Kamara mun filɛ nin n'an ɲɛ b'a photo la nin tɔgɔ bɛ corruption na 12 milliards Sanogo ka taa na o zone qualité caman de ka di ale ye donc k'a fɔ an na Mali solution ye mun ye bi Mali solution ni Mali tun bɛ se ka dɛmɛ irisiw y'u seko kɛ o irisiw tɛ Mali la Bachar Assad n ko binna Bachar Assad binna cogo jumɛn u y'a dɛmɛ ka dɛmɛ Iran ko k'ale bɛ yen bila Iran ka sɔrɔdasi 30,000 de tun bɛ Alep Iran y'a bɛɛ bɔ Iran ye dugu bila pewu k'ale sɛgɛnna jamana si tɛ se ka na e ka jamana ka armée ka baara k'a place la Iran 30,000 hommes Iran y'a bɛɛ dégager ka bɔ Syrie irisiw ko Bachar ma dugu bila sinon u b'i minɛ k'i kantigɛ Bachar bolila biri fo poussière bɛ donna kɔ a donna avion kɔnɔ fo Irisi la c'est la corruption jamana o jamana bɛ guerre la ni mɔgɔ corrompilen ta ka bila kunna jamana bɛ bin un pays en guerre ne doit pas être dirigé par un homme corrompu citation Sékou Tounkara le politologue un pays en guerre ne doit jamais être dirigé par un corrompu sinon ce pays sera au chaos total ça c'est clair jamana o jamana bɛ kɛlɛ la ni maa corrompu ta ka d'a ma a tɛ se ka libérer ni ye misaliya fila d'a ma o kɛra Afghanistan Américains yɛrɛ y'a fɔ ka teliya ko gouvernement mun bɛ Afghanistan ko dɛmɛ cogo t'u la ko Amérique ka yen bila Faransi fana ko k'u bɛ yen bila Anglais ko k'u bɛ yen bila u ye Afghanistan bila Taliban sigilen filɛ nin mun de bɛ nin k'u faga Basa bɛ dɛmɛ ka yɛlɛ kogo la mais turu tɛ dɛmɛ ka yɛlɛ kolo la maa ma corrompu don a tɛ se ka gagner guerre la a ye taa Syrie Bachar fana ka armée tun bɛ ten de Bachar ka officier yɛrɛ de dayɛlɛ ko jadisiw ka don u ka capitale la ka tila k'a fɔ sɔrɔdasiw na k'a kana marifa ci u la officier baw y'o kɛ Mali armée bɛ se ka jɔ Syrie armée kɔrɔ Mali armée bɛ se ka jɔ Syrie armée kɔrɔ
olu yɛrɛ jigila tigɛra sɔrɔsi jigila tigɛra parce que ni kɛlɛ kɛra tɛba sɔrɔsi bɛ démoraliser mun bɛ ka kɛ Mali la nin n'a ye wagati min kɛ na tɛba sɔrɔsi dɔ bɛ taa fara diinɛ ka mɔgɔ kan n'a ma kɛ a ka fuma tu ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ nin ni kɛlɛ kɛra tɛba sɔrɔsi caman bɛ défection kɛ n'a ma kɛ kun bɛ bɔ wulu la ka bɔ na a y'a sigi a ka lajɛ Mali bɛ se ka jɔ Syrie kɔnɔ n'a kɛra Syrie n'a kɛra Afghanistan aw tɛ ko kalama o bon i bɛ nin fɔ sa i b'u ka faux politologue n'u bɔnni kana minnu taara mathématique kalan ou bien minnu taara lettre kalan université la peut-être bac plus 4 ou 5 u b'u sigi dɔrɔn quoi ka karamati kan jan tɛ fɛ ka nɛni karamati kiri kana n'o sigi kara dɔrɔn k'olu ye politologue ye k'i sigi sa nkalon tigɛ la et puis kunfinden dɔw bɛ da o la quoi masa Ala ka hɛrɛ kɛ Mali problème y'a simi dɔrɔn de a ye Sadio dabɔ baara la Choguel min fana tun bɛ politique ma kunkolo kan a y'o fana kɛlɛ a n'a somɔgɔw n'a sunguru jɛnɛya et puis pire encore Assimi ye président jɛnɛyakɛla de ye c'est à dire Mali bɔcogo tɛ Mali la ka Assimi to yen quoi non seulement a ye armée détruit a bɛ sunguru tigɛ Ala y'o haramu kuranɛ kɔnɔ wa a bɛ Bible kɔnɔ o haramuyalen don a bɛ jɛnɛya kɛ a bɛ suɲɛni kɛ bon o président wɛrɛ tɛ se ka réussir cogo t'a la Ala de banna fɛn min na n'i ko k'i bɛ bolo nɔfɛ i bɛ kabako de y'i ɲɛna ni maliyɛn mun ko k'u tɛ ɲɛ Assimi kɔ a bɛ kabako de ye Ala ka don o don dugu jɛ wa o de kun do ka fɔ an ɲɛna an ka bonya bɛ Sénégalais kan aw salamu aleykum warahmatulahi wabarakatuh